lamɛnbaaw ne ka foli bɛ aw bɛɛ kelen kelen ye an matigi Yesu tɔgɔ la. Aw ni dɛndɛnbaa Yusufu Danbɛlɛ don Falajɛ Sema Église la. N b'a fɛ an ka kɔrɔfɔ kɛ bi ko min kan o ye koba ye, o ye Ala dɔnni de ye, Ala ka ɲumanya. Ɔwɔ bamananw b'a fɔ ko n bɛ so dɔn n bɛ jiri dɔn ko yɛrɛ dɔn ka fisa ni o bɛɛ ye, nka ne ko n bɛ so dɔn n bɛ jiri dɔn Ala dɔn de ka fisa ni o bɛɛ ye. Munna Ala dɔn de b'a to an bɛ an yɛrɛ dɔn, nka ka fara o kan Ala dɔn de b'a to an bɛ niyɔrɔ sɔrɔ alijana na. Ni an tɛ Ala dɔn an bɛ taa jahanama na. O de y'a to dɔnniya si tɛ yen min bɛ Ala dɔn sanfɛ. Ala dɔn ye dɔnniya sanadan ye, dɔnniya wɛrɛ tɛ min kunna. Ala dɔn dɔnniya wɛrɛ tɛ min nafa bɛ min t'a bɔ. Dɔnniya tɔw bɛɛ nafa bɛ dan diɲɛ kɔnɔ yan, nka Ala dɔn nafa o bɛ taa ni an ɲɛfɔ alijana na. O de y'a to Ala dɔn ye ko belebeleba ye. Ne b'a fɔ ko Ala dɔn ka ɲi, ani Ala dɔn o de bɛ na ni jogo yɛlɛma ye anw adamadenw na. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala dɔn sɛbɛ la, Ala dɔn bɛ an jogo yɛlɛma, a bɛ an kuma cogo yɛlɛma, a bɛ an miiri cogo yɛlɛma, ani a b'an taama cogo yɛlɛma. Ne lamɛnba, ne b'a fɛ ka kalansenba min di nin wajuli senfɛ, o ye nin ye ko Ala ka ɲi, ani a b'a fɛ mɔgɔw bɛɛ ka kɛ a ladegebaw ye a ka ɲumanya kɛli la. An ka o kumasen sɛgɛsɛgɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala ka ɲumanya ye ɲumanya sanadan ye. Bibili b'an kalan ko Ala ka ɲi, ko Ala ye ɲumanya tigi Ala ye, ani ko dan tɛ Ala ka ɲumanya la. Ala tɔgɔjɛ ye Yawe ye, o de y'a to kira Musa ani kira Dawuda olu bɛ kuma caman ka Ala wele ko Ala Yawe. Dawuda ko Ala Yawe, ka d'a kan Yawe ka ɲi, a ka ɲumanya bɛ to tuma bɛɛ, a ka kantigiya o bɛ to mɔɔ wolo ani mɔɔ wolo. Ala ka ɲumanya ye ɲumanyaba ye, ɲumanya damadɔnbali, ne ye min ko ten. Zaburu sɛbɛnba bɛ kaba Ala ka ɲumanya ko la. I ka ɲumanya ka bon sa a ko ten, i ka ɲumanya ka bon dɛ. I y'o mara i ɲɛsiranbagaw ye, mɔgɔ minnu bɛ u yɛrɛ kalifa i ma, i b'o ɲumanya kɛ olu ye adamadenw ɲɛna. Ciden Yakuba ale fana kabala Ala ka ɲumanya na. A ko ka d'a kan matigi ka hinɛ ni a ka ɲumanya ka bon hali. Yakuba sura 5 verset 11. Ala Yawe ka ɲumanya de barika la an bɛ ɲɛnamaya ani an bɛ ninakili. Ni Ala y'a ka ninakili minɛ, an bɛ kɔsɛgi buguri la. Bibili ko fɛn bɛɛ bɔla ale de la, fɛn bɛɛ bɛ ale de barika la, ani fɛn bɛɛ bɛ ale de kosɔn. Nɔɔrɔ ka da ale kan kudayi kudayi amina. Ka da o kan adamadenw ka ɲɛnamaya ka kan ka kɛ waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin Ala kelen pe ma. An bɛ ɲɛnamaya o min barika la. Ala ka ɲumanya bɛ se mɔgɔw bɛɛ ma. A sɛbɛnnen bɛ Bibili kɔnɔ ko Yawe ka ɲi mɔgɔw bɛɛ ma, a bɛ hinɛ a ka danfɛnw bɛɛ la. Yesu ko o kuma ye tiɲɛ ye, ani Yesu y'a sɛbɛntiya nin cogo la. A ko ne kɔni b'a fɔ aw ye ko a y'aw juguw kanu, ani minnu bɛ aw tɔɔrɔ a ye dalili kɛ olu ye. O cogo la aw bɛna kɛ aw sankolola fadenw ye. Ka d'a kan ale bɛ a ka tile bɔ mɔgɔ juguw ani mɔgɔ ɲumanw ye, a b'a ka sanji na mɔgɔ tilennenw ani mɔgɔ tilenbaliw ye. Ala ka ɲi dɛ. Ala ka ɲumanya de kosɔn a bɛ tile bɔ mɔgɔ jugu ani mɔgɔ ɲumanw ye. Ala ka ɲumanya de kosɔn a bɛ sanji na mɔgɔ jugu ka foro la, a b'a na mɔgɔ ɲuman ka foro la. Ala ka ɲumanya de kosɔn an bɛ ninakili dugukolo kan. An bɛɛ minnu ko Ala bɛ yen, minnu ko Ala tɛ yen, minnu Ala ko ka di min ye, Ala ko man di minnu ye, Ala bɛ ninnu bɛɛ kanu, a bɛ ɲumanya kɛ u bɛɛ kelen kelen ye. O de y'a to Ala a ye kisiba ci dugukolo kan. Ala ka ɲumanya kosɔn a ye matigi Yesu ci. Bibili kɔnɔna Ala ko mɔgɔ jugu saya man di ne ye fiyewu, nka ne b'a fɛ a ka sira jugu bila ka ɲɛnamaya. A ye segin kɔ k'aw ka sira jugu bila. Ezekiel sura 33
verset 11 Bible b'a fɔ an ye k'a jɛya ko kisi bɛ Ala ɲɛ kɔrɔ a b'a fɛ mɔgɔw bɛɛ ka kisi mɔgɔ bɛɛ u ka kisi ka tiɲɛ dɔn ka kisili sɔrɔ Ala t'a fɛ mɔgɔ si ka taa jahanama na jahanama da mɔgɔ ma Bible b'a fɔ an ye ko jahanama den tɛ yen Ala ye jahanama da Sitani mɛlɛkɛ juguw de nka mɔgɔ min mana ka danaya Yesu Kristo bɛ a yɛrɛ bila jahanama na o tɛ Ala nɔ ye mɔgɔw bɛɛ bɛ se ka kisi Ala ka nɛɛma barika la ni u bɛ sɔn ka danaya kɛ Yesu Kristo la Bible b'a fɔ an ye ka d'a kan Ala ye kelen pe ye ani Ala ni mɔgɔ cɛ surunna donna o fana ye kelen pe ye mɔgɔ Yesu Kristo ale min sara k'a yɛrɛ ni di mɔgɔw bɛɛ kuma bɔ sara ye Ala y'a ka nɛɛma damadɔnbali jira a ka ɲumanya fɛ adamadenw ta fan fɛ ka Yesu Kristo ci walisa a kana ka kɛ diɲɛ ka kisibaa ye ka d'a kan an kisilen bɛ nɛɛma de barika la o kɔrɔ Ala ka ɲumanya damadɔnbali an tun man kan ni min ye o ma bɔ an yɛrɛ la o ye Ala ka nilifɛn ye o tɛ kɛwale nɔ ye walasa mɔgɔ si kana a yɛrɛ bonya Ala ka cidenw ko an ka kisiba Ala o ka ɲumanya ni a ka kanuya jira tuma min na ko a y'an kisi o ma kɛ an ka tilennenya nɔ ye ayi an ka tilennenya baara tɛ nka a yɛrɛ ka makari nɔ don ko an ka bangeko kura an ka kotun ani an ka ɲɛnamaya cogo kura la ani sanu barika la Ala y'o kɛ an ye Ala y'o kɛ an ye Yesu Kristo kelen pe de la ko ale de ye kisiba barikaman ye Ala ye min ci ka na ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka kalan lamɛn ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna ka danaya kɛ Yesu Kristo la k'a ka sira jugu bila ka danaya kɛ ka na k'a fɔ Yesu ma ne sɔnna i ma kɛ ne kisiba ne matigi ye ne dara a la ko isa ne ka jurumu yafa kosɔn siga tɛ a la o bɛ kisili sɔrɔ Ala b'a fɔ Bibili kɔnɔ yɔrɔ caman na ani cogo caman na ko ka d'a kan Ala ye diɲɛ kanu hali fo a ye a denkɛ kelen pe Yesu Kristo di walisa mɔgɔ o mɔgɔ mana da a la o kana halaki nka o ka ɲɛnamaya banbali sɔrɔ ɲɛnamaya banbali o ye arijana de ko ye halakili o ye jahanama de ko ye ko mɔgɔ min mana da Yesu Kristo la o sen tɛ jahanama na nka a bɛ taa arijana na siga tɛ a la ne lamɛnba yala a man di e ye k'a dɔn kabini i bɛ dugukolo kan yan ni i bɛ taa arijana na wala ni tɛ taa wa ne hakili la o ka ɲi an bɛɛ ma ni an y'a bila ko ni an sera tuma min na ko an ka jugumanw bɛna pese an ka ɲumanw bɛna pese ni e ka juguman girila n'i ka ɲuman ye cogoya dun tɛ i bolola ka kisi tun a na kɛ cogo di a na kɛ bɔnɛba ye nka Ala t'a fɛ a ka kɛ ten Ala ye kisili sira jira an na ne lamɛnba Ala bɛ adamadenw bɛɛ lasɔmi ko u kana ban a ka ɲumanya ma i bɛ Ala ka ɲumanya ni a ka sabali ni a ka muɲuli damadɔnbali ma fiɲɛ wa i m'a dɔn ko Ala ka ɲumanya o bɛ i sama ko i ka nimisi i ka jurumu na wa Ala bɛ waati min di an ma ɲɛnamaya ka ɲɛnamaya o waati ye nɛɛma waati ye an kan ka nimisi waati min kɔnɔ na an kan ka kɔsegi Ala ma waati min kɔnɔ na an kan ka ban an ka juguya ma an kan ka ban jurumu ma ka kɔsegi Ala ma o waati de kɔnɔ na n'o tɛ tuma min na ni an sara ka ban an mana se Ala ɲɛkɔrɔ la dantigɛli de bɛ yen cogoya wɛrɛ si tɛ yen ni an sara ka ban mɔgɔw ka saraka mɔgɔw ka sɔnni o tɛ se ka foyi yɛlɛma an ka ɲɛnamaya la tun Bibili b'a fɔ an ye ko an ye ko minnu kɛ ka an to an sen fila kan ka an to balo la an bɛna taa an dantigɛ Ala ɲɛkɔrɔ olu de la ne lamɛnba yala e jɛlen b'a la ko ni daba ma ka wele sera i ma bi ko i bɛ taa arijana na wa ni i dalen tɛ o la i kana farati na Ala ma Yesu danaya barika la bi ye a don ye bi ye a waati ye Ala b'a fɛ an bɛɛ kelen kelen ka taa arijana na nka ni an banna ka danaya kɛ Yesu Kristo la o tɛ Ala nɔ ye bilen o y'an ka ɲɛnatɔmɔ ye daba Ala a ka ɲi Ala ye ɲumanya tigi ye a ka ɲumanya de y'a to a ye mɔgɔw da
mɔgɔw ye jurumu kɛ mɔgɔw ye ala bila mɔgɔw murutila ala ma o bɛɛ n'a ta ala ma bɔ a ka ɲumanya kan a ye kisibaa yesu ci walasa mɔgɔ min mana da o la o ka kisi sɔrɔ o barika la ani u ka se ka jɛ a la ko tiɲɛna ale ye arijana den ye ne lamɛnba a ka di ne ye e min bɛ ne lamɛn bi ko don min ala bɛna an wele a ka nɛɛma na e ka sɔrɔ yen i k'a fɔ ɔwɔ n sɔnna yesu kirista ma bi ni i sɔnna a ma siga tɛ a la a bɛ jigi ɲuman di i ma ko e na nin yɔrɔ sɔrɔ arijana na ala k'o kɛ ne lamɛnba bɛɛ ye ni aw b'a fɛ ka ɲininkali kɛ aw bɛ se ka an wele nin numéro la 76 07 84 15 n bɛ segin a kan 76 07 84 15 ala ka dɔ bɛ aw bɛɛ ye